Ko ni be foro kono yiri tigɛ ba tigɛli daminɛ sira o bamankenew de tilala k'a fɔ ni be hɔrɔn kɛlɛ i b'a daminɛ ɲamakala la kana julo sangoyi jabagate min jabate dugu in bɛɛ la yan wa an bɛna i diya sini dɛ anw ka kɔmɔko anw ka laada kɔrɔ anw b'a kɛ e ka foro la yan sini jeli dun tɛ kɔmɔ ye sini n bɛ e bo e ni bɛ kɛ ne pɔsi kɔnɔ yan sini awɔ ka kelen bila yan ka kelen bila yan ka ban ka kelen bila yan o bamaya saba dafalen ye wa i ni bɛ ne jufa kɔnɔ yan jeliba awɔ Anato kodombali nato anato kodombali nato anato koe anato dadombali nato anato le anato kodombali nato anato dadombali nato henga nato kodombali nato koi anato le anato kodombali nato anato le anato dadombali nato koi anato le anato dadombali nato koi anato dadombali nato. Chiflet, d'enfin falena. Fallait mo djugula. Ye chemi dinema. Aye wulu de toro. Ne mangoni. Ne wolola muso de kama. Mangoni mbi ci yoro do la suina ilangolon tanifla ini wulu teni femi mana bo qui sont oyi garatege
Anti le batoma. C'est Somoro. Mangoni. Nero ku seto de imo. Mungola. Ituma kalama. Ne kun signe me cheku. O fatule a dogon ne fleka na nindanka ko fonga siga kun. Ne ko mangoni. Dusugu me se ka mo flaka nuwa. Aish. O konna la mbe fe ga ndeme. Furi nga sa. Walma chenga sa. O fura be ne bolo. Nyobe nyobugu. Takambola. Ni fura in bora ne bolo. Ka do I bolo. Iki gelea. Ika sa kechugula. Note. Nenu ke saw. Anga dugu makoro. Ko don dia. Ka kalandia. Ka doni dia. Okay. Ne b'a fɛ. Yo golo min biri ne la. Ka golo in fara ka bɔ na. Ka kunfinya golo ta. An ka taa diɲɛ kɔnɔ. Diɲɛ ka bon kojugu. Diɲɛ dan tɛ nin ye. Juguya, ɲɔgɔn dabali, sɛnɛ, diɲɛ ka bon o ma. Bɔgɔnɔ jugu. Ne bɛ e de fɛ. Wa e bɛ sa yɔrɔ min na ne bɛ toli. O diyara n ye. Mafi. Naam. N bɛna don duman ɲini dɔgɔkun kɔnɔ. An ka bɔli bɛ kɛ hɛrɛ don min. Bi kɔ fo yɔrɔ min. Alamisa nata an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Baasi tɛ. Ko mangoni ni sogoma ko nuru soma nuru jugu soma kala tabali soma iya ta falaka iya bla falaka mangoni barkade mangoni duaude mangoni masebede mangoni kori basitila Jabagate. Nya fi ngo jeli ya kan mandinye wante jeli fe adun kera di odongo ne sensu nga forola ne kolo saba ye nyela o kolo saba ye ne nyela odoni biche ne ni here farala sumana kukaba dibi fin o de be donne nyekoro o sira no jatige kama nyere ba do be dodon o de lanseri ma wala sai kandeme jelikani shibila ni ku ikutigele mangoni ere kuni ba don akadi nyamakala bela jele dugu je ka do ijatigu kan na foro su fente yelike ni kle ganfe yebaliya nana faroka nena segata njatugu baro chogodi mangoni ndeme
Nkono. Ibesikata. Hey! Hey! Et nous de faux. On y est muso fere son akel. Jilba. Jilia kamandinye. Ibesikata. Aywa bashite. Iniche yere. Ma fille, il kana ke sababu ye fɛn ma deli ka kɛ an ka dugu la I ka k'a maa fɔlɔ ye. Non tɛ I bɛ kɛ bolonkɛden ni tamasiyɛn ye. Ne dun ye mun de kɛ? Bɔnkɔnɔjugu kɛ. Ɲama ma fille, I b'a kalama ko bɔnkɔnɔjugu bɛ fɛ k'a sen bɔ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɔ la k'a sabu kɛ e de ye. Ne dun tɛ fɛn kalama o la. A b'a kalama, a b'a kalama. Ma fille, I jilaja cogo bɛɛ la walisa ka bɔnkɔnɔjugu n'a hakili yira ɲɔgɔn na. I k'a bilasira. N y'a faamu. Baasi tɛ, n'i y'a faamu o diyara an ye. Bali masa ani moriba bamana muso kɔnɔntɔn de tu kɔrɔ mamuru ani jaba nɛnɛ ka ta sira ɲuman fɛ ka segin ŋaya fɛ sira dɔnbaliya tɛ maɲumanifin ani maɲumanijɛ kɔlɔnjugu jiri pelengana maɲumantanu ba dugukolo ko nasiji bɔ ko kana ɲɔgulɔbɔ sa ko ji bɛɛ n'a minba selideni bafa ko kana wulufa sa ko sogo bɛɛ n'a dunba ba dugukolo ko basi t'i la. Jabaga tɛ. Aba. Jabaga tɛ. Aba. Ɲamakalaya fɔra tan de. Ni ko n'a kɔrɔ tɛ. Ni sa joona tɛ. I ma se I fa ɲɔgɔn bɔ. I ma sa tiɲɛ taba ye. Nka I fa y'a si bɛɛ kɛ anw ka dugu in kɔnɔ. Aw bɛnbaw y'u si bɛɛ kɛ u ye mako min ɲɛ anw ye anw b'a dɔn hɔrɔnya yɛrɛ a y'an ka hɔrɔnya j'an bolo a ye furuw j'an bolo fɛn o fɛn bɛ kɛ nin dugu in na n'a bɛ nafa lase maa ma jeliw ɲamakalaw a y'a j'an nɔ nka I fa ka biriw lawale fɔ a ka saya k'a fɔ ko mɔgɔ jugu ko ma bali o tɛ dɛ I cɛsiri k'i fa ɲɔgɔn bɔ. Ba dugukolo I ka nin kuma in diyara ne ye kojugu kosɛbɛ nka ba dugukolo an ka hɔrɔnw b'a fɛ k'u ka samafagamugu ci zonzan na o don o ne taara n ka foro la ne sen don n ka foro la ani ɲɛ ka su kɔlɔ saba kan si ma kɔrɔ ni si ye o sira n'o jatigɛ kama ba dugukolo su o su ne ɲɛ bɛ tugu ne ɲɛkisɛ bɛ kɛ dibi de ne tɛ foyi ye nka ni dugu jɛra ne ɲɛ bɛ dayɛlɛ mangoni n'a ka mangoya ale de ye fura sɔrɔ ni ka ne ɲɛ furakɛ a ka di ɲamakala bɛɛ lajɛlen ye sanga ni waati
ka y'i jatigiw kɛrɛfɛ ka kuma u la nka ni ne ɲɛ minɛna o ye n ka ɲamakalaya o y'a bannen jabaga tɛ hɔrɔnw tɛ kelen ye dɛ i fa a ye maa mako min ɲɛ anw ka dugu in ye Ngwala b'a dɔn nka a y'a ka ko bɛɛ kɛ yan o m'a yira ko mɔgɔ jugu tun t'a la dɛ k'i fa ɲɔgɔn ye i fa ye baarabaw kɛ i mɔkɛ ye baarabaw kɛ yan aw bɛnbakɛw ye nin jamana in bɔ ayiwa ba dugukolo i ka nin kumakan in a bɛ jigisigi ani hakilisigi di yan aw de ko denmisɛnniya bilasira kojugu k'a bɛ mɔgɔ ka maakɔrɔbaya tiɲɛ aw tilala k'a fɔ ko jabatiw k'an jɛbaga t'aw bolo wa an jɛfɛ t'aw bolo o siratigɛ la n b'a fɛ i k'i hakili to n na n jɛfɛn kana k'i bolo waran ko kun ka ci ɲaman t'o la a m'a fɔ muso ko de ya n b'a ci ka bɔ an nun na Antle. C'est quoi? Patoma. Toto ni te. Dobe. Di fere ke la. Bismillah, menanna. Comment foli sumani au table aller. Ne nana si fallait iri sila. Ni kojugu ba de ye. Ni kɔmɔ ye kɔmɔtigi den ta. Cɛsaba wɛrɛ tɛ bɔ ninnu si kelen-kelen na ka bulonda la. E b'a dɔn fɔlɔ ko ɲɛ wɛrɛ bɛ yen yan. Ne n'a ni de tun bɛ kuma na sisan. Ni ye kɛnɛ karabɔ dɔ susuma bere. N'a b'o cogo la ne ye n sen bɔ a la.